tina kiba diɲɛ magobatigiw wulilen no k'u jɔ ko fo ka t'u coko Centrafrique ale kɔnɔna na min ye Belgiquekaw ka kunnafoni gafe dɔ bɛ n'o o ye business AMM ye ale ye sɛbɛn fa siri sa k'a yira k'a fɔ ko nin waati kɔni na États-Unis ni Faransi olu kɛlen no ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye République Centrafricaine u bɛ se ka don kɔnɔna na kosɛbɛ cogo min na k'u sago n'u dungaw sɔrɔ ko waleya in k'u bɛ k'a kɛ ni baɲumankɛtɔnw ye a bɛ k'a kɛ ni dugudenw ye ani maa yeleke minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fanga sinamatɔn kɔnɔna na ko kabini san 2021 nin waleya cɛjugu ninnu ni nin ko cɛjugu ninnu bɛ ka ta ka kɛ koyi Centrafrique jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen k'olu dɛmɛ ani Faransi ale yɛrɛ ka baarakɛbolo minnu bɛ yen sa n'olu bɛ baarakɛla ye olu kɔni kɛlen don ka nin wulikajɔ ninnu kɛ ka ɲɛsin jamana in ma ko n'i ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka gafew jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ bi jɛkulu minnu bɛ yen sa ni olu kɔni tɛ baara kɛ ni fanga ye fiyewu n'o ye Américains ka sentiri ye ale n'a ɲɔgɔnnaw ni Faransikaw ta olu ka Castel Group maaw u bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛmɛ maaw fɛ sa n'o o ye sikafu ye yaasa ka se ka waleya kɛ waleya bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu b'a fɛ ka fanga daraki kɛ walima minnu bɛ fanga sinamatɔnw ka tɔnw kɔni na nin waati in na o de la sa nin baarakɛ jɛkulu minnu filɛ nin n'o bɛ Lamɛrikaw ni Faransikaw tɔgɔ la min ye fanga sinamatɔn ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o o ye IPC ye Ali Darasa u kɔni n'o o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun na o ye sa ka se ka u dɛmɛ ni musakaw ye u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ni jamanaba ninnu bɛ se k'u sen u ka sɔrɔ ko la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo bɛ n'o ye Waka ye ko ka se ka o lajɛ u bɛ se ka ɲagami cogo min na u bolo kunnafoni di gafe belebeleba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na bi olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko waati dɔ la kɔni min ye maa fila bɛ olu minɛna bangikaw fɛ yen maa siganama fila in a bɛ n'a fɔ Faransikaw don maramafɛn cɛjuguw b'olu bolo ale ni mugukisɛw ale ni fɛn wɛrɛw minnu bɛ yen n'u bɛ se ka tiɲɛni kɛ musaka n'o ye wari caman baden fana ye k'o fana yera u bolo siganama ninnu a bɛ n'a fɔ fana ko min ye u ye u ni jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu kɛlen ka kangaran kɛ bi Centrafrique kɔnɔna na u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o de la sa san 2025 daminɛ na Armel Sayo ni ale ye minisiri ye ni jɛkulu marifatigiw ka maa don CMCRP kɔnɔna na sa ale min kun ɲangina kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko a ye josariyaw sɔsɔ bɛɛ lajɛlen nana ale ye o kɔfɛ sa min ye maa kofɔlen ye a minɛnen a kuma nana caya kosɛbɛ min ye Armel Sayo in ye a yira k'a fɔ sa ko a kɔni kun ni Faransikaw ka maaw caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa telefɔni min n'o sɔrɔla a bolo kibaruyaw yer'olu kɔnɔ mun bɛ coup d'état labɛnni ko kuma fɔ coup d'état min kun kan ka kɛ ka dɛmɛ kɛ ka bɔ min ye nanzara jamanaw olu yɔrɔ olu minnu bɛ k'a kɔkɔrɔma don yaasa ka se ka min ye République Centrafricaine sɔrɔ Faransi ni États-Unis k'u bilama kɔni bɛ u ba ka gwanforo la min ye wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye ka maaw ɲini maa minnu bɛ se ka don jamanadenw n'u hakili cɛ baɲumankɛtɔnw ka taa fara ɲɔgɔn jɛkuluw kan waleya u bɛ ka don n'olu kɔni ye cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na min ye Centrafrique yɛrɛ ye a yira k'a fɔ Faransi ye musaka d'a ma novembre kalo san 2024 k'o ti kojugu ye sabula ni jamana o jamana b'a fɛ ka taa ɲɛ a ka kan k'i boloma yɛlɛma nka boloma yɛlɛma in kɔnɔna na k'u kan k'u hakili to u yɛrɛ la sabula maa wɛrɛw tun y'u dɛmɛ min ye Américains ye olu kɔni ka finitigi dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a bɛ fɔ olu ma sa ko bankurufumaw olu fana k'olu ka waleyaw kun cayalen don kɔsa in na kosɛbɛ kabini san 2023 olu fana yera ye maa caman dun y'u jalaki k'a yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ minnu kɛ yen k'a kɛra binkaliw ye a kɛra sariya sɔsɔw ye nka jɛkulu min don Américains ka gouvernement maa tɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw don lakanako hukumu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen bi ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni bɛ ka fiyɛw la tuguni wulikajɔw ni cɛsiriw sabula jamanakuntigi taalata o kun bɔlen don mai kalo san 2024 min ye Martin Figira ye ni ale ye baɲumankɛtɔn dɔ tɔgɔ ye baɲumankɛtɔn dɔ ka maa bilalen ka taa Lamɛrikaw tɔgɔ la n'o ye FH 360 ye keba ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ kun daraw kan koyi k'a yira k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ la u ni jɛkulu marifatigiw bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ko nin bɛɛ kɛ kun ye mun ye Centrafrique ka sɔrɔ Centrafrique ka nafa baɲumankɛtɔn caman nalen no bi u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen na sa ka don sira sugu bɛɛ lajɛlen ɲini yaasa Centrafrique bɛ se ka t'u ka naga kɔrɔ cogo min bi o de la min ye Lamɛrikaw ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Merci Corps ye ale ni Gavi k'olu kɔni sɛbɛ kɔrɔ lajabalen no nin waati in na sabula u bɛ waleya minnu kɛ o man di dugudenw ye nka min ye dugudenw ye se wɛrɛ tɛ u ye u dannen no wulikajɔ ni cɛsiri ma o ti labɔli kɛ ko wa ko la sa sigana tɛ maa la bi k'a fɔ ko min ye Centrafrique ye a b'a fɛ k'i boloma yɛlɛma min ye ka bolodi ɲɛnamaw k'olu sinsin ani Irisi ani Sini ni ɲɔgɔn cɛ
k'olu dun fana ta in ka fisa sabula olu tɛna ɲɛraki ka da ka foyi kan olu tɛna taa sira don a kɔrɔ u tɛna don janfala fɛ wa min ye bɛnbɛnbɛnw ye u tɛna don o la ko nka ko Centrafrique yɛrɛ a kan ka taa fan n'a nafan dɔ kuma tɛ nin waati in na baaraba minnu bolodalen don wulikajɔ minnu kɛlen don dɛmɛbaga kura minnu nalen ani maa minnu bɛ bolo di ɲɔgɔn na n'o ye sini ye olu de ta da ka di a la kosɛbɛ ka tɛmɛ min ye jamanaw bɛ yen minnu bɛna ka n'u da d'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na ka tila k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kumaniya ma wa nafa o tɛ t'u ka jamana kɔnɔna na fiyewu. An mana bɔ Centrafrique dɔrɔn an bɛ pankuru ta